Hatɛ Sirifila jakan filɛbagaw, aw b'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ. Ala ma jɔ sabati ka wuruki ka banban k'a to a ma. Ni ye n ko ka lase min bɛ kɛ Sirifila ale jakan na dɔgɔkun o dɔgɔkun nin tuma ninnu na, o tuma foli ale ni waleɲumandɔn o bɛ aw bɛɛ lajɛlen. Dɔgɔkun o dɔgɔkun, an bɛ wele bila an ka n ko karamɔgɔba dɔ ma, a ka se ka na ɲɛfɔli k'an ye dɔnniya dɔ kan. Bi, an ye wele bila an karamɔgɔ ma, o ye karamɔgɔ Isa Samakɛ ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn lakisila la. Karamɔgɔ, i ni jɔ. Ala ka jɔ sabati ka to a ma waati bɛɛ. Ayiwa, sisan an filɛbagaw, aw bɔra kalama kaban k'a fɔ ko Isa Samakɛ lakisilila, ale de ye an ka bi kɛnɛtigi ye. Dɔgɔkun tɛmɛnen, an kumana woro kan, nka an ka woro ɲɛfɔli la, an y'a bila a dumanba la ka sɔrɔ hali an ma ɲɛfɔli bɛrɛ k'a kan. Bi, a ka di an ye an ka woro tɔ la tugun kɛ. Isa Samakɛ lakisila, an ye woro bila yɔrɔ min na o donko la, bi i bɛ se ka mun fɔ an ye woro yɛrɛ doncogoya an ka hadamadenya la? An ka ko si se ka kɛ woro kɔ bi, o fana o nana la cogo di? I ye woro kɔni mankutu ni fɛn caman fɔ, nka k'a kɛ ko nin fɛn ninnu si se ka ɲɛnabɔ n'a tɛ, olu nana cogo jumɛn? Karamɔgɔ Adama Kamara, hali bi an bɛ télé Serifula filɛbaga n'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen don kira mantoya la. O de ye Ala sago, kira sago, an lamɛnbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen sago. Ala k'an hakiliw yiriwa an ye, Ala ka siri foni ka bɔ nɛn kan, an bɛ kuma min fɔ, lamɛnbagaw ka se ka nafa sɔrɔ a la. Karamɔgɔ Adama Kamara, komi i bɔra ka min fɔ tan, woro a yɛrɛ jogo de nana ka a ta k'a don anw ka adamadenya la, fo an ka mɔgɔbaw nana k'a waleɲuman dɔn k'a sen don an ka adamadenya la. Hali ni mɔgɔ kun don, woro kun kɛla an ka duguden dɔ ye ka sababu k'a yɛrɛ kɛwale ye. A nana kɛ woro doli an ka adamadenya la, o la kunbaba dɔ ye furu ye. N'i bɛ muso ɲini, woro bɛ bɔ, woro bɛ ɲininkali bɛ kɛ ko yala woro bɔla, woro fɔlɔ ni filanan bɔla wa? E woro, est ce que woro, e ye woro yɛrɛ bɔ muso in nɔfɛ? I ye woro sen dɔ tɛ an ka adamadenya la. Bon, sisan woro y'o sɔrɔ, an ka mɔgɔw kɛlen ka dɔnniyaba nin bɛɛ sɔrɔ a la woro kɔnɔ, woro kɔnɔ kow yɛrɛ bɛɛ dɔnnen kɔ o la, u nana woro sen don an ka adamadenya la k'a ni don furu la. Woro fana y'o sara ta cogo di? N'i y'a jate minɛ, yanni woro ka don an ka furukow la ani an ka adamadenya kow caman na, komi an bɛna furu ta de ɲɛfɔ fɔlɔ, ni e tun bɔra muso nɔfɛ, karamɔgɔ Adama Kamara, e tun bɛ taa muso ɲini muso somɔgɔw, denfa ni a kɔrɔw n'a dɔgɔw de fɛ. O tuma ni e taara muso ɲini a falakaw fɛ, o tuma olu fana de bɛ ɲɔgɔn ye. N'olu ye ɲɔgɔn ye, u bɛ fara ɲɔgɔn kan, den fa, i bɛ muso min nɔfɛ, o faw bɛɛ la kɔrɔ fɛ yen. O tuma k'a jira k'a fɔ aa, karamɔgɔ Adama kungo jan nalen bɛ k'a bɛna muso an ka den karisa, k'a bɛ n'o ɲini furu la. I tɛ taa ni foyi ye, i bɛ taa ni kuma gansan de ye, i tɛ taa ni kɔgɔ ye, i tɛ taa ni woro ye yanni woro ka don a la. O tuma olu bɛ ɲɔgɔn ye sisan, n'u bɛnna kan k'a fɔ ko aa, an ka den di Adama Kamara ma, o tuma u b'a fɔ ko i ka na ni kanudonfini ye. O tuma ni e bɛ na ni kanudonfini ye, e de bɛ taa ka taa daliba kɔnɔ 7 de ɲini sisan, i y'a faamuya, ka sɔrɔ k'o don minɛn kɔnɔ ni ka lɛfɛ kɛ k'o datugu, parce que i sɛbɛko de don. O tuma ka sɔrɔ ka n'o di den somɔgɔw, den falakaw ma. O tuma o y'a sɔrɔ olu fana m'a fɔ musow ye fɔlɔ dɛ. O tuma olu yɛrɛ bɛnna kan ka ban k'a fɔ a bɛ di Kamara ma. O tuma n'u ye lɛfɛ in dayɛlɛ sisan, u bɛ daliba kɔnɔ 7 in de dayɛlɛ sisan, u b'o kala. Hali kalali tɔgɔw bɛɛ de nana sɔrɔ o la. N'o tɛ, an ka mɔgɔw tun bɛ kalali ninnu na, miseli ani sayilan ninnu wala sayiran ninnu bɛɛ ye, ninnu y'a a tɔgɔ yɛrɛ de ye. O kalali tɔgɔ bɛɛ de nana sɔrɔ olu sababu la, furu yɛrɛ senfɛtɔ fɛ olu la. O tuma n'u b'o fini in kala, dɔ b'a daminɛ fini kun na, dɔ b'a daminɛ a kun na, u b'a kala ka ɲɔgɔn bɛn a cɛmancɛ la. O tuma n'u ye ɲɔgɔn bɛn a kala a cɛmancɛ la sisan, u tun b'a fɔ o ma de, o kalali ma sisan, ko ka a segi segi quoi. An ka mɔgɔw bɛ doni ta minɛn min na, segi, u tun b'a fɔ ka ko k'a segi k'a kɛ komi segi cogo, ka fini don ɲɔgɔn na i n'a fɔ segi cogo, o de ye segilan ye. Ɔ, segilan, dɔw b'a fɔ ko sayiran, i y'a faamuya. O de nana kɛ miseli tɔgɔ min fila la tan, o miseli tɔgɔ ye arabukan kumaden dɔ de talen ye, misala. Misala kumaden de tala ni k'a bila miseli sayiran nɔ la. O kumaden fana sɔrɔla o sababu la. O tuma n'o o kanu donfini de kalala, ninnu ta tɛ tulonkɛ ye dɛ, parce que ni an ka mɔgɔw ka adamadenya la, an ka mɔgɔw ma sɔn ka tulonkɛ ni don u ka adamadenya ko foyi la. N'a fɔra kanu, o waati furu de ko don quoi, parce que e bɛ e y'ale ye k'ale kanu de ka a ɲini k'a di den ma wala k'a di dɔgɔ ma. O tuma o kanu de y'a kɛ e de nana ka na nin ɲini. O tuma e nana n'o kanu don fini ye, olu y'o kala. O tuma n'olu y'o kala sisan ka ban, olu de bɛ sɔrɔ ka t'o di den balakaw ma k'a fɔ ko bon, bi ta tɛmɛlen kɔ, an ye karisa di, Jɛnɛba di wala Minɛta di wala Samakɛmuso di Adama Kamara ma. I y'a faamuya wa? O tuma n'o kɛra sisan, o y'a sɔrɔ faraban minnu tun bɛ muso in na yen, denmisɛnninya fini min tun b'a la, o denmisɛnninya finiw de bɛ bɔ a la ka bɔ o waati la ni ka sɔrɔ ka furu fari ta. O wala olu bɛ bɔ a la sisan ka sɔrɔ ka furu fari ta, ka faraban ninnu bɔ a la ka sɔrɔ ka furu fari ta sisan, parce que fini min kalala sisan, o b'a jira mɔgɔ wɛrɛ la ni min b'a fɛ ka na bɔ a nɔfɛ ko dɔ bɔla den in kɔ ka ban. I y'a faamuya? O tuma sisan, mɔgɔ minnu ye fini in kala sisan, jeliw de bɛ furu sira taama na. Ɔ, n'i y'a mɛn jeli fana, an ka adamadenya, joli bɛ adama, joli min bɛ boli la adamaden joli sira fɛ dɛ, an ka mɔgɔbaw ye jeli yɛrɛ de kɛ o ye an ka société kɔnɔna na, an ka adamadenya kɔnɔna na. Olu de bɛ an ka adamadenya kala ɲɔgɔn na. Ni joli tɛ adamaden na, mɔgɔya tɛ yen. Bon, ni jeli fana tɛ adamadenya la, adamadenya tɛ yen quoi. Anw ka kɛnɛ k'a kun bɛ ten, parce que jeliw de b'an kala ɲɔgɔn na, olu de y'an ka mɔgɔya dilanlanw ye. O tuma sisan, jeli minnu bɛ nin taama na ni kulu fila in ni ɲɔgɔn cɛ, o tuma jeliw de nana ka na o doni dɔ da muso ɲininan kan k'a fɔ ko bon, komi nin kɛra ten sisan, woro ka di cɛkɔrɔbaw ye, i ka mɔgɔ bonyataw don. O tuma a ye woro dɔ di sa, o ka kɛ olu bonya ye. Fini kala wari de kɛtɔ filɛ nin ye tɛ. I y'a ye wa? Minnu ye fini kala. Minnu ye denmuso ɲini fini kala, olu sara de nana kɛ fɛn nin yɛrɛ sɔngɔ ye, parce que woro ka di cɛkɔrɔbaw ye. Wala, woro ka di cɛkɔrɔba ye. U bɛ fini kala la ni woro, denmisɛnnin dun tɛ a kala fo cɛkɔrɔbaw de b'a kala. Wala, et puis i ka mɔgɔ bonyataw fana don, parce que e taara fɛn de ɲini olu fɛ furu, e taara k'i ma dafa, e taara dafa ɲɔgɔn ɲini i yɛrɛ la. Fɛn min ka d'u ye sisan. Wala. E, fɛn min ka di e bɛ k'o minɛ u fɛ, fɛn min ka di u fana ye, i bɛ n'o de d'u ma. Wala, o tuma i bɛ na ka na woro dɔ di olu ma ko aa, a ye nin minɛ, aw ka aw yɛrɛ dalamaga n'o ye. I y'a faamuya? O de nana to yen ka sɔrɔ ka na woro yɛrɛ kɛ denmuso yɛrɛ ɲini fɛn. Fini kalako t'a la bele, i bɛ sin ka taa ni. Donc da jalan tɛna fɔ tuguni. Ɔhɔ, i bɛ woro d'a kan ka taa. I y'a faamuya? Bon, o de nana kɛ sababu ye woro yɛrɛ nana don an ka adamadenya la. Bon, jeliw nana ye, o y'a sɔrɔ hakɛ tun tɛ woro la fana, k'a fɔ n'i taara muso ɲini o cogoya la, ni cɛkɔrɔbaw ye fini kala, hakɛ dɔ tun danna tigɛlen tɛ quoi. E yɛrɛ de tun b'a lajɛ, i mana min di ka taa, bɛɛ n'i seko a la. Jeliw nana lajɛ, nin ko in tɛ se ka to ten, parce que muso ye hɔrɔn de ye, jɔn tɛ. I y'a faamuya? Muso ka adamadenya, a ka hɔrɔnya dafalenba de don. O tuma n'i y'a jateminɛ an ka adamadenya la, tan ye fɛn dafalen de ye. O tuma woro min bɛ di kun fɔlɔ la, jeliw de nana o doni ben fɛnkɛ muso ɲininan kan sisan ko bon, k'u ka woro 10 di, parce que muso dafalen don, hɔrɔn de don, jɔn tɛ. O tuma woro 10 ko nana don a la o cogo la. O de ni woro 10 ko nana bɔ fini kala ko yɛrɛ nana tunu ko kɔnɔna na. Ɔ, ka sin ka woro to a la yen, woro nana kɛ a ko yɛrɛ tɔgɔ ye. Bon, o la sisan, ni Ala nana kɛ hali kasara dɔ bila i burannakaw kan, ni e bɛ taa o sangafoli la, i bɛ woro 9 de di. O la woro 10 tɛ di dɛ, i bɛ woro 9 de di. O de o fana kɔrɔ de ye ko bon, gɛlɛya min ye aw sɔrɔ ten, aw ka mɔgɔ min aw fɔnna na tan, a tɔɔrɔya ye an bɛɛ ta de ye. Kelen min ye aw ka mɔgɔw jɛ, woro 9 de bɛ taa o la, woro 10 dafalen tɛ di quoi. O tuma woro 9 min bɛ di ka taa, o kɔrɔ b'a jira mɔgɔ kelen min ye aw ka denbaya jɛ, a ma jɛ aw kelen ye dɛ, a y'a jɛ anw ni aw bɛɛ de ye. I y'a faamuya wa? O tuma woro 9 bɛ taa o la ka sɔrɔ ka na woro kɛ. Hali ni ni buran ye ɲɔgɔn ye dɔgɔjɔyɔrɔ la, i bɛ woro 10 da fura kan ni sɛbɛ. Kuma da yɛrɛ tɛ don an ka adamadenya ko si la bilen ni woro yɛrɛ ma don a la. Woro nana ka na an ka adamadenya jɔyɔrɔw ta o de sababu la. I y'a ye wa, woro kɛla an ka mɔgɔya dilanlifɛnba de ye. O la, hali ni mɔgɔ minnu nana k'u b'a lagosi, u tɛ ɲɛ sɔrɔ a la. Tigi a kɔnɔ ka a kɔnɔ ka sigiyɔrɔ sɔrɔ an ka mɔgɔya kɔnɔna na, k'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ ma a don mɔgɔ dɔ kun na, a yɛrɛ kɛwale de y'o kɛ. Donc o de nana kɛ sababu ye ka an ka woro kɛ an bolo jiri nafamaba ye, min i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw b'a kan yɛrɛ, olu yɛrɛ ni woro jamana cɛ man surun kosɛbɛ. U tɛ worosun yɛrɛ dɔn. U tɛ worosun yelen dɔn yɛrɛ. Donc o de ye o valeur se woro ma. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Ɔ, Lakisila, dugukolo fana ta fanfɛla fɛ? Voilà, karamɔgɔ Adama Kamara, i da bɔla k'o min fɔ ten, o bɛɛ de sɔrɔla woro nafa kama. Ka na tɔ kɛ, hali n'i bɛ taa dugukolo ɲini mɔgɔ fɛ, i bɛ woro 10 da fura kan de, ka sɛ fara kan, ka taa dugukolo ɲini n'a ye. C'est dugukolo yɛrɛ, hali dugukolo sɔngɔ nana kɛ woro ye. Kosɛbɛ. I y'a ye wa, nin bɛɛ, woro nana sen don ko bɛɛ la, fo mɔgɔ dɔw yɛrɛ b'u den tɔgɔ da woro la ko worojɛ. I y'a ye wa, u y'u tɔgɔ da woro la ko worojɛ. Mais ninnu bɛɛ ye woro, c'est fait, woro valeur de nana. Ka tila ka yɔrɔw yɛrɛ tɔgɔ, ka yɔrɔw tɔgɔ d'a la. N'i y'a jateminɛ, an ka kuntilennaw fɔlɔ, k'a sɔrɔ woro tɛ yen, a bɛ fɔ ko kɔrɔn ni tilebin, tilebɔ ani tilebin. I y'a faamuya, a tun bɛ fɔ ten de, k'a sɔrɔ woro ma don. Ɔ, woro bɔyɔrɔ de nana a dafa worodugu la. Komi ni woro bɔra worodugu, kɔgɔtigiw fana bɛna kɔgɔ falen an fɛ yan. O tuma, worotigiw ni kɔgɔtigiw bɛ falen min kɛ ɲɔgɔn fɛ, o tuma an ka mɔgɔw k'o ma sisan worodugu ani kɔgɔdugu. Woro bɛ bɔ yɔrɔ min na ani kɔgɔ bɛ bɔ fan min fɛ, o tuma tilebɔ, tilebin. I ma ye wa, ni jɔ Worodugu ani kɔgɔdugu. Kɔgɔdugu n tɛ. Yanni woro ka na, u tun b'a fɔ ko tilebɔ ani tilebin, bani ani baba. Olu tun b'olu de fɔ. Nka woro de nana ka sin ka nin jɔda in bɛɛ ta. Karamɔgɔ Adama Kamara, woro nana a sen don hali anw ka danni na. Nkɛ jate la. An ka jate yɛrɛ la. Cogo di tan? Voilà, bon, woro nana sen don. N'i y'a jateminɛ, yanni woro ka sen don an ka jate la, an ka mɔgɔw tun bɛ jate kɔ kosɛbɛ, parce que an ka fɛnw na, an ka kɛnɛ ninnu kan, an bɛnbaw tun bɛ falenmani de kɛ. Misi bɛ e bolo, i bɛ taa i ka misi falen fɛn min na, i b'o fɛ. Hali i bɛ se k'i ka misi falen ɲɔ na, i bɛ se k'i ka saga falen. Falenmani de tun bɛ yen. I bɛ ɲɔ falen nɔnɔ na, i bɛ falenmani ninnu na. Bon, sisan woro nana bɔ o la min kɛ, an ka, i y'a dɔn, tukɔrɔ jura ninnu, i bɛ nin waati in fana, adamaden ka kɛnɛya fana dɔn a sen fɛ. Mɔgɔ minnu tun bɛ taa tukɔrɔ juraw tun bɛ kamalenkɔrɔ gojogojo kɛnɛ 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 ninnu, a kulubali ka den kɔgɔlen ninnu, sanfa dugufa, u tun b'olu de ta. O tuma k'olu bila ka taa worodugu. O tuma n'olu taara woro ta, woro 3000, u b'o de don siri kelen kɔnɔ. U b'a fɔ o ma ko naga. Naga, naga, o de sɔrɔla woro ko fɛ. Voilà, o tuma n'olu ye naga in ta, o kɛra komi olu ye grossistes de ye sisan. O tuma n'olu ye o woro caman in ta sisan, o maa da mun kun? U b'a kamalenkɔrɔ gojogojo ninnu de b'o doni ka taama sen na. U yɛrɛ kunkolo la? Kunkolo la. N'u sɛgɛnna yɔrɔ min na, u b'u tɛn yen. O tɛn in nana hali dugu dɔw tɔgɔ di o ma yen ko tɛnkɛrɛla. Ka tɛn dɔ ɲini, ka yiri jɔman dɔ, ka se k'a sigi o kun cɛ, walasa n'u bɛna ɲun sisan, ɲunni bɛ se ka nɔgɔya u ma. Voilà, parce que n'a fɔra ko hali na aw mɔgɔ duuru de taara worodoni ta, ni e aw tɔw bɛɛ ye ɲɔgɔn ɲun, min bɛna to laban na, jɔnni bɛna o ɲun? Fo i ka sigi tɛn na. Voilà, o tuma n'i y'a sigi tɛn na, yiri jɔman, n'i y'a sigi yiri jɔman na, o tuma n'i tilala dɔrɔn, i bɛ n'i kun don a kɔrɔ. Donc tɛnkɛrɛnna yɛrɛ de sɔrɔla. Tɛnkɛrɛla de sɔrɔla. Nin donitala ninnu ka tɔgɔ de, worodonitala ninnu yɛrɛ presque, olu de ye tɔgɔ da tɛnkɛrɛla la. I y'a faamuya? O tuma n'u y'o o worodoniw cɛ, n'u nana se an ka galoduguw la sisan, galodugu de ye dɔgɔ bɛ jɔ yɔrɔ min na waati bɛɛ, ko gado, sido, tigado, gado quoi, galo, o de nana kɛ galodugu ye. N'o tɛ, a kɔrɔ tɛ ko kasaradugu quoi, gado dugu caman bɛ yɔrɔ caman bɛ yɔrɔ min na. Bon, sisan n'u nana se yen sisan, o tuma olu de bɛ sɔrɔ k'a tigɛ. Jagokɛla misɛnninw b'a tigɛ. Commerçant détaillant. Voilà, détaillant ninnu de bɛna ta sisan. Olu de bɛ sɔrɔ k'a ta. Bon, o fana mana tila, woro paɲan bɛ tila, woro bɛ tila sisan paɲan paɲan ninnu na, o ye waga ye. Woroden 1000 1000 de bɛ bɛn waga 1 ma. Waga, tiɲɛ don. Ɔ, o wagako in de, o y'a sɔrɔ wagako tun tɛ fɔ la. O y'a sɔrɔ josɔnfɛnw tɔgɔ de tun bɛ fɔ. Wulu de tun bɛ waa place la o waati, wala ba bamanan na. Maninkala, komi maninkaw olu bɛ wulu de dun kosɛbɛ, an'u ka alaw bɛ jansa ni wuluw ye kosɛbɛ, olu tun b'o de, o de tun ye waa ye o waati. Nka bamananw, olu ka ala n'u ka boliw n'u ka fɛn ninnu tun bɛ jansa ni ba de ye ka caya. Ba ni wulu bɛɛ ye valeur kelen o waati. U bɛɛ tun ye sɔngɔ kelen. U bɛɛ sɔngɔ kelen ye. Olu tun ye wulu de tun bɛ waa place la. A bɛ n'a fɔ n'i ye o waati in jateminɛ, ba tun ye 1000 ye, wulu fana tun ye 1000 ye. I y'a faamuya? Sɛ 10 tun ye 600, ɔ sɛ kelen ye 60. I y'a faamuya? 60 tun ye 100 de ye sa. I y'a ye wa? Bon, sisan maninkaw fɛ yen, mais bamananw fɛ yen, bamananw fɛ sɛ kelen tun ye 80. 80 ye. I m'a ye, olu ta tun ye 40 ye kun fɔlɔ la. Olu nana ye maninkaw ka 100 ka ca n'olu ta ye, u nana dɔ fara kan ka taa kɛ 80. O kɔrɔ ye, o waati la, jamana min bɛ, yɔrɔ min bɛ wele ko Doni Kiri, n'o ye bamananw ka jamana ye, o waati ye sɛ tun ye 80 ye. Wala. Maninkaw fɛ, sɛ tun ye 60. Kosɛbɛ. Bon, sisan silamɛya de nana an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka 100 kɛ 10 sigi 10 ye. O o de la a bɛ wele la sa ko silamɛya, ko silamɛya 100. N'o tɛ, n'u tun b'a fɔ, u tun b'a fɔ ko bamanan 100, maninkala 100, manden 100 wala manin 100. O de ye manden 100 ye. Hali sisan an bɛ manin 100 ko mɛn mɔgɔw da kɔnɔ. Kosɛbɛ, a sɔrɔla o de fɛ. Bon, o jatew tun b'o cogoya la. Woro de nana komi silamɛ kura donlen, silamɛ tuubiden kura, a tɛ tulonkɛ k'a ka diinɛ na. O tuma olu nana ye silamɛya ko ko wulu haramulen don, ko wulusogo tɛ dunna bilen. Ɔ, anw de donna silamɛya la, mun de bɛ yen sisan? An ka jate dɔ bɛ ka kɛ n'a ye hali bi. An bɔra kafiriya in na ka don silamɛya la wa, an ka jate bɛ ka kɛ n'a, an kan ka mun de kɛ sisan fo ka tɔgɔ in yɛlɛma ka bɔ yen, n'a ma ɲɛ k'an y'a sogo dunni dabila? O tuma o de nana bɛn ni woro sanga wulilen ye. Woro de nan'i jɔ o waa jɔyɔrɔ la. Woro ka jate filɛ. Wala, woro de nana kɛ an ka jate kumabaw la: 1000, 3000, 10,000, 20,000, 100,000, 50,000. Woro nan'i jɔ o jɔyɔrɔbaw la ka sababu kɛ woro jogo yɛrɛ ye. Bɛɛ y'a ye woro bɛ nafa min ɲɛ an ye. O de la an ka mɔgɔw nana ka woro nin jɔyɔrɔba nin di woro ma. I m'a ye, woro jɔyɔrɔba sɔrɔ an ka kɛnɛ in kan kosɛbɛ. Mɔgɔ ma don an kun ma, an ka mɔgɔw yɛrɛ ka jateminɛ de nana ka na nin dɔnniya bɛɛ sɔrɔ u yɛrɛ ye, ni ka sɔrɔ ka nin valeur ninnu fana di woro ma. I y'a faamu? Lakisila, woro couleur fana ko dun, an bɛ dɔw ye, u b'a fɔ ko woro, woro to sokun woro, dabaliban woro, woro fɛn na. Yala o ye Ala ka danni cogoya walima mɔgɔw yɛrɛ de b'a k'a la? Anw tɛ a ɲɛdɔn. Kosɛbɛ. Karamɔgɔ Adama Kamara, woro couleurw, n'o y'a kɔlɔw ye, bon, Ala yɛrɛ ka danni cogo don. Worow bɛ u foroko kɔnɔ ten, a bɛɛ n'a couleur, bilenman ni jɛman ni malasa woro ni fɛn, a bɛɛ bɛ o to cogoya la. Hali n'i y'a jate minɛ, an fɛ yan, an ka furuworo yɛrɛ, furuworo kun wolomalen don a danna worow cɛma. I n'a fɔ i ye couleur ko min fɔ tan, sokunworo bɛ yen, ale kɛla i n'a fɔ komi so kunkolo bɛ cogoya min na. A nun ka misɛn ni ka a dugumayanfan kunbaya, ni ka sɔrɔ ka kunbaya dɔɔni, ka nunyanfan misɛnya. Ka so kunkolo bɛ cogo cogo, a bɛ ten. A bɛ fɔ o de ma ko sokunworo. Ɔ, an ka dɔnnibagaw bɛ baara caman kɛ n'a ye, parce que an yɛrɛ ka kɛnɛ de don ko minnu bɛ se ka, an bɛ se k'an ka kow ɲɛnabɔ cogoya min na, u y'a dilan ka bɛn n'olu ye, ka nin don an ka sen don an ka kow bɛɛ la, walasa a bɛ se ka valoriser hali bi cogoya min na. Bon, sisan furu ta la yɛrɛ, furu woro, ale tun ye, ale fanba bɛɛ de ye woro ye, parce que woro ninnu fana, hali woro la, woro dɔw bɛ dɔw ɲɛ sanga la. Min ye furu woro ye, o fanba bɛɛ woro baarakɛlaw b'a fɔ o ma de ko daliwa woro. Daliwa woro de fanga ka bon kosɛbɛ. Daliwa kelen kelen. Daliwa kelen kelen, ale woro fanga ka bon kosɛbɛ. Bon, ani Laginɛ dugu dɔ fana bɛ yen, ɔ, kisi woro, mais daliwa woro fanga ka bon n'ale ta ye. Olu bɛɛ woro min sanga wulilen don kosɛbɛ. Furu woro tun ye woro malasa woro de don, woro kɛnɛ don, woro cɛ ɲumannin, a tɛ kunbaya kojugu, a tɛ dɔgɔya kojugu. Nka ni mɔgɔ min b'a fɛ ka koba kɛ, o tuma komi i burannakaw k'a yira a dɔn k'a fɔ i ka furuko b'i sɛbɛ ma, i bɛ woro goso goso gansan k'olu fara ɲɔgɔn kan ni ka taa n'a, n'u y'o ye dɔrɔn, an burankɛ in, a tiɲɛ yɛrɛ la, nin a b'an denmuso fɛ. Ɔhɔn, nin b'a fɛ. U b'a fɔ o woro fana tɔgɔ de ye ko cɛ ye mɔgɔ ye. A kɔrɔ yɛrɛ de b'a la, cɛ ye mɔgɔ ye. Ya, o ye furu ɲininaw ta ye. Malasa woro, woro dɔ fana bɛ yen, hali a woro ɲimilen, an bɛnbaw ka adamadenya jateminɛnw la, ko n'i b'o woro in ɲimi, k'a bɛ i gɛrɛsɛgɛ diya kosɛbɛ. N'i y'ale woro, ale woro fanba bɛ malasa woro de la. N'i y'a woro kari, i b'a ye komi nanɔgɔlan b'a la. O woro nin, u tun tɛ sɔn k'o dɔ di mɔgɔ ma dɛ. Hali ni ne ko n k'i ka woro dɔ di yan, n'i y'a kari, n'i ye woro pɛrɛn, parce que a tɛ bɛn i ka woro kulukutu ɲimi. Cogo di? Mɔgɔ mɔgɔ bɛ woro tuma banna lakisila, n'o tɛ o tun kan ka ɲɛfɔ dɛ. I y'a dɔn. Nka a bɛ se ka ale ɲɛfɔ teliya la. N'Ala sɔnna. Bon, u tɛ sɔn an ka woro kulukutu ɲimi min na, an bɛnbaw ka jateminɛ na, woro ye a kan ka pɛrɛn de. N'i y'a pɛrɛn, i bɛ sɔrɔ k'a ɲimi. Ko n'i ye woro kulukutu ɲimi, ɔ hali n'i bɛ taa la, n'i ye kuma la, a bɛ i da gɔrɔ dɛ. Ni kuma, n'i ye kumakɛla ye, cɛbakɔrɔ dun, cɛbakɔrɔ dun ka cɛya dafalan dɔ ye kuma de. A bɛ daminɛ kuma yɛrɛ de la. Ko cɛ bɛrɛ ye saba ye, kuma b'a la, cɛ ka se kuma la, cɛ ka kɛ hakilima ye, o tuma cɛ ka se du musaka kɔrɔ. Cɛbakɔrɔ bɛrɛ saba dafa la. Banna. Lakisila, an bɛ se k'a fɔ k'a fɔ ko woro ma ban, nka tuma ale koronna. O tuma lamɛnbagaw bɛna hakɛ to, tuma jan wɛrɛ, n'Ala sɔnna ma, an na sigi ka woroko tɔ ɲɛfɔ. I bɛ se ka mun fɔ kuma laban na, an ka bi ta kuncɛ? Bon, kuma laban na, karamɔgɔ Adama Kamara, an bɛ min fɔ, an ka kow ɲɛdɔn. Ko fɛn fɛn n'i b'a ɲɛdɔn, hali n'i b'a dabila, i bɛ se k'a dabila wa. Hali n'i bɛ dɔ fara kan, i bɛ se k'a dɔ fara kan. Nka farafinw yɛrɛ tɛ farafin kow dɔn. An bɛ kow kɔnɔ ten, an t'u dɔn. O de la, hali ni mɔgɔ min ko k'a b'a lagosi, a bɛ se ka confusion, a bɛ se ka a ɲagami aw bolo cogoya dɔ la. An b'a ɲini an ka mɔgɔw fɛ kɔni, tiɲɛ yɛrɛ la, u ka kɛ kow kalama, o ka d'an ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Ɔ kɔfɛ, an bɛ arajo télé Serifula filɛbaga ni a lajɛbaga, an b'u bɛɛ lajɛlen don kiramantoya la. An karamɔgɔ Hayidara yɛrɛ, an b'a fo n'a ka denbaya bɛɛ, ka Ansaridini mɔgɔ, an b'u bɛɛ lajɛlen don forobafoli la. Karamɔgɔ Adama Kamara, k'i yɛrɛ n'i ka senkolaw bɛɛ fo, k'u bɛɛ ni jɔ. Senkola de ye technicien technicien ye n ko la. O tuma ko technique kɛbagaw, ko aw ni ce, caméramanw ni a bɛɛ, a bɛɛ lajɛlen, ka taa se technicienw ma, minnu bɛ ka minnu bɛ ordinateur la. Ordinateur de tɛ téléba ye. O tuma na fɛ k'aw bɛɛ fo. Min bɛ ja bɔ, min bɛ kumakan lase. Ayiwa, o tuma an filɛbagaw, an b'a fɔ nin de bɛ dan sigi an ka bi lase la, min tun bɛ ka kɛ woro kan. Isa Samakɛ Lakisila de tun ye an ka maa welelen. Ka aw bɛɛ fo ni ka waleɲuman dɔn, k'a fɔ aw ye ko aw ni jɔ. Ala ma jɔ sabati ka wuruki ka bama ka taama. Ni Ala sɔnna ma, an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ dɔgɔkun wɛrɛ, ale ni tuma wɛrɛ la. Ka aw bɛɛ fo télé Serifula ɲɛmaaso maaw tɔgɔ la. Aw ni jɔ. Ala ka jɔ sabati ka wuruki ka bama ka taama. Aw ni ce.